ngana manga kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzu ani bajama sunzu sa jula ani komi kolo duguma joshi jugu bulu mina yiri ko sa to ani lento so fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep nu jonitma damarka josbati kawruki kabama katama on sene anga emission mandi kono emission na ya chichile ko sondo la nature anga sunko yinika ka sungo yinika o korodore ka ira yinika sunka sungo yinika o korodore ka ala mini yinika wala sa ankar mo ba o anale bi nyoko falete ma do le no badi samake o ame foli dama ka foli ke jamala anga soroka do anga mada kono o karamo ine tuma kloto imotep dumia irani tuma mba la meja kulu befo mba fo damarika josabati ka urigi ka bamba ambu bismillah anga kene kono aywa kramo o bisa o amena kuma yiri flaka o afolo ambori ju feta o yiri ju refle o yiri bulu fle nyene bolo wala ibe yiri to fanye ka non scientifique fanye o ka yiri makutu do fanye aywa kolokoto mi tab dumya o yini ngali jaranye amena kuma yiri min kambi a nyebo de la ambori ju feta o wa fo yiri ma bamananga na ko dora dogo ko dura do klala ka fotuni ko doa non ambe to chamando mi me foni yiri ni ma nazara ko ale ma ko cordila pinata bon ale dende mina ke iba foni mai ka barani tana iba fo barani ka soroka kala boala bon ni mi fleni ni a buluye imaya donc buluni o ba fo ma impari pene parce que o flafla be bo ka soroka no labani kelen ja bi ba fo yiri avec flafla mais avec na labani kelen sans fait donc impari pene ko a laban be ke bulu kelen donc dora ale yiri mi anga yiri donné de do farafina koy am en flé mali worodu en famille feta farafina worodu en famille fe yiri donné de lo nga yiri ni a tono de bora fo abe yini ka tunu sigida do la o adeno abene bolo ya no o sundo fleni an kofe an bo de sumana yame donc dora anga yiri na fama mindo adene be ke sumana ademe ke sumana a fara be bo a bulu be bo yiri sumama de do fana wa na le be fale yoro mina fana ibita soro kungo be ka yere soro yi o yoro fosan nun de la donc o dora de fleni donc ni nazara kuma ko cordila pinada bo pinata ni na fo espagnol kan antara soro ka fo ko portugais de nana no to e kano dala ko pignata bi na fo bara ka fa fenola ka soro ka kala o am daga o yoro la am ankli be jigi galama de la aden nubi ko galama fitini de ibita soro kungolo ninga bu duguma ne de ni denta ngomena fo pour que mo ka ye ni to inata men ta den rere bo kalani min bala ibita soro o de be ke akariyoro ye quoi mo be dura ta ka dura tige abuka bu o buni ne o de be tobi ka ke sumana kuma do ba ke iba fo so ere be tige to mina ka ke nana te ka tobi ka mo ni nai en tout cas dogora ko ni be dun ere de mo chama ba dun donc abiba fo sani abara daele c'est-à-dire furumba kono walma abumba kono o mo bo de bo ko o dun awo donc ambe kungo sori an dunga sungu nyingali a kono ka dun fen dama do kan bari an ye a to ta sisan nazarakana ko korofo mais an yere dun fe indu muna uye ni wele ko dugura muna uya wele ko dugura bon a kakan ko do ka don mais a kakan fana ko do ka to dibila namba fo ma ko dolew ni yiri yo o tamasien de blondo kono ni ale ye dron ibita soro ko min karanka a mangutu ka kuma fo ka klaka a do tola sadri ko mkan ka suturala parce ni ko bekeram beda kan ko yi ha te dlani tikede ni anga maya sira do yi an yere nya bala fana mo e nazara kala ni fenke ubina de ko confidentialité de ko ou bien ko secret de ka soro yiri re ban fe ko dora o yiri tamasien be an fe wa an fana ba don ka fo ko bete kene kan ko yi ko bete ko ye min kan ka walanda be ka ye ka famia ina fo nazara na ko liberté d'expression kana ka mo bla ka kuma wara fo ka damateme wala ula se ko ma bon en flé yoro mina ko bi na an be kana ni an ga sungun kono ko ye ka nyingali ke kun yere de ato o ye to da fen do la don ni to mangudu do ye ka kan
ko dɔ ka to dogo la donc o de ye dogora ye a ka kan ko dɔ ka to dogo la bon n'i y'o ta fana o baara waati bɛ yen an yɛrɛ bɛ to ka zana dɔ fɔ ko kuma bɛ n'a fɔ tuma an yɛrɛ b'a fɔ ko a dogora fana o kɔrɔ de ye ça fɛn mun dogolen don quoi awɔ voilà bawo n'i y'a mɛn an yɛrɛ b'a fɔ ko furu ye sutura ye an b'a fɔ ko mɔgɔ sutura ka bon ni fɛn caman ye kosɛbɛ donc n'i y'a mɛn ko sutura o kɔrɔ de ye fɛn dɔ de bɛ yen mɔgɔw b'u k'o ye cogoya min na a n'u bɛ ka miiri cogoya min na o tɛ dɛ parce que a yɛrɛ bɛ i b'a fɔ e filɛ ye sisan i b'a sɔrɔ sisan e ye denbayatigi ye gɛlɛya b'i la wari t'i bolo a tuma la nka mɔgɔw ka jate la ko wari b'i kun bon a bɛ fɔ de ma ko sutura ko dɔ ma dogo wa mais ni bɛɛ y'a dɔn ko vraiment ko nin cɛ dɔrɔmɛ kelen t'a kun a ti ɲɛ dɛ donc o de yiri filɛ nin ye n'an bɛ ka o tamasiyɛn n'o mankutu fɔ dɔɔni dɔɔni ta ka bɔ n'a ye an ka mɔgɔya sigilen bɛ nin ko ninnu kan mɔgɔw bɛ a jateminɛ k'a fɔ ko n'i man kun fɛn dɔ kan ko fugariya don wali kelen k'a fɔ a se t'i ye ou bien u bɛna kura wɛrɛ don a la min t'o kɛ wa k'a sɔrɔ a ka kan de fɛn dɔ k'a fɔ jamanaw yɛrɛ kɔnɔ c'est renseignements bɛ yen mais o sigira jumɛn de kama n'a sɔrɔ ko bɛɛ ka ɲi ka da kɛnɛ kan ne mais à quoi ça sert ka c'est des renseignements fɛn jamanaw kɔnɔ voilà donc mais o yɛrɛ jati ka don donc a ka kan de o ko ninnu ka kɛ bon an filɛ cogo min na nin ye bi ni an nana ka n'a ye k'a fɔ ko banbagaciw b'an ka dugu a b'a fɔ n'an b'an yɛrɛ sugu la a b'a fɔ nin yiri in ka ɲi ka kɛ par exemple sécurité d'état direction générale nin yiri ka ɲi ka ye a da la walima a kuru kɔnɔ a nakɔ kɔnɔ nka anw bɛ taa ka taa terminaliya mentali ta ko étagère de tɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ qui n'a pas de sens pour nous mun n'an ka réalité ti fankelen yɛrɛ ka t'olu ta ka t'olu turu ni service bona ninnu k'a kɛ dɔrɔn juste yiri don nka anw fɛ yiri don a bɛ yiri ko mago ɲa an b'a an sigi a suma la an b'a denw dun a bɛ fiɲɛ ɲuman d'anw ma mais au delà de ça sens ésotérique wɛrɛ b'a la c'est à dire mun ye a damana kalanbolo ye anw bɛnbaw ye tɔgɔ mun da la ka tila ka o ɲɛnakali kɛ u ka kolonkolon ka s'an ma k'a fɔ aw ɲɛ b'a la dɛ a ka ɲɛnamaya kɛ mais a ye nin yiri ninnu a y'u mankutu dɔn donc dogora y'o dɔ ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ kalan min kɛ e ka fɛn dɔ ka kan ka bɔ kɛnɛ ma n'o y'a kɔfili ye nka fɛn dɔw bɛ yen o bɛ to dibi la o bɛ to yen ka e yɛrɛ to sutura la i bɛ taa sɔrɔ i ka baarakɛ bonda la ko dɔw bɛ yen i bɛ se k'o fɔ bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan nka dɔw bɛ yen o ka to dibi la ka sutura la na aw kan ka aw to aw danbe ma ko dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye famille kɔnɔ i ka denbaya kɔnɔ a bɛ fɔ bɛɛ k'a mɛn mais dɔw wɛrɛw bɛ to kɛnɛ aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali yiri in yɛrɛ bolo dama bɛ o damana kalan ye parce que i b'a ye sisan yiri in bolo filɛ yen sisan i bɛ a ye a bɛ sigi fila bon fila sigiyɔrɔma 4 ka kelen k'a sanfɛ fila sigiyɔrɔma 3 ka kelen k'a sanfɛ fila sigiyɔrɔma 5 ka kelen k'a sanfɛ fila sigiyɔrɔma 10 ka toujours ka kelen k'a sanfɛ donc a b'a fɔ a tɔ in bɛɛ bɛ kelen in duguma donc souvent n'i ye bulu da i b'a sɔrɔ i tɛ kɔn ka kelen in ye quoi i bɛ fila ninnu de ye mais n'i y'a bila fasi wɛrɛ la i bɛ kelen ye parce que o ye ko kɛlen de ye an yɛrɛ ka jatekun yɛrɛ bɛ daminɛ ni min ye ni an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ b'o la maa t'o dɔn maa tɛna o dɔn k'o ye gundo bɔrɔtɔbali voilà donc o kelen kelen min filɛ nin ye nin bulu sanfɛ n'a b'an bila nin sira kan nin dogorako la o fana bɛ don ka fara o mankutu kan i m'a ye anw ka sunkun dalen b'an ɲɛkɔrɔ tan n'i gɔnkun a la dɔrɔn i bɛ bɔ nin ko ninnu de kalama i ka mɔgɔya bɛ sira sɔrɔ i bɛ faamuya sɔrɔ bon dogora filɛ k'an bila o sira kan a ka kan ko dɔ ka to dogo la voilà ayiwa o la an hakili la an ye dogora ɲininka dogora ye jaabi min d'a ma o dɔw de filɛ o la an bɛ se yiri wɛrɛ ma o la an bɔra ka dogora ɲininka o la an bɛ yiri filanan min ju fɛ karamɔgɔ badi i b'o tɔgɔ fɔ an ye ka non scientifique fɔ an ye ka yiri mankutu dɔ fɔ an ye yiri mun bolo filɛ ne bolo o ɲininkali diyara n ye kolokoto Imhotep Dunbiya yiri min filɛ n'an bɛ ka a kuma daminɛ sisan u b'a fɔ nin de ma ko tabakunba kumaden lamɛn dɛ tabakunba tubabuw ko o ma ko le détard détard ni ne y'a ɲini ka taa sɔrɔ o ye wɔlɔfɔ tɔgɔ talen k'a don tubabukan na u tilala k'o ta tuguni ka kɛ ɲininikan ye n'o an b'a fɔ o ma ko ɲinini tɔgɔ n'o ye non scientifique ye donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'i ye nin tɔgɔ nin ta ko détarium microcarpum i b'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka mankutu 2 ni 3 ta k'o yɛrɛkɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ détard o ye wɔlɔfɔw ta ye
min b'a fɔ ko détard de don o ye détard ye o y'a kɛ riom ye détarium o ye k'a yɛlɛma ka kumaden da kan min b'a latiniser quoi k'a latiniser k'a ta k'a don olu yɛrɛ ka kan sunkun na c'est comme si emprunt wolof de don français ni anglais ni latin yɛrɛ olu y'o ta k'o kɛ ten ko détarium donc o b'a yira k'a fɔ ko nin bɔra wolofaw fɛ yen u tilala ka tɔgɔ fila da la ko micro carpom kulu nɔrɔ ɲɔgɔn na micro bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ye dɔgɔmani carpom o kɔrɔ ko kolo donc n'i ye taba kunba ta dɔwɛrɛ b'u fɛ yen u b'a fɔ min ma ko tamajalan y'a ye donc u b'a fɔ olu ma ko détarium sénégalais ka o ni nin fana danfara bɔ ɲɔgɔn donc a b'a fɔ taba kuma a dɔnko tɔgɔ de non scientifique ye o de détarium microcarpum ye c'est comme si ko pomme fitini awɔ y'a faamu maintenant dɔ nin ko kɛ détarium sénégalais ye o ka misɛn parce que n'i ye taba kuma ta i bɛ taa sɔrɔ u den fila n'i y'u fila dalen ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ kelen bu ka ca ka tɛmɛ kelen kan donc anw filɛ min na nin ye o ye détarium microcarpum ye min kolo ka misɛn o de caman bɛ ne ka tu kɔnɔ yan kolo ka misɛn ale bu ka bon a bu ka bon voilà a bulu ka bon donc n'i y'ale ta k'a lajɛ sisan an b'a fɔ ko taba kunba u ma taba kunba da la taba kunba bɛ yen taba nɔgɔ bɛ yen voilà taba jalan fana bɛ yen an bɛ taba kunba de ju fɛ ta o de détarium microcarpum bon an y'o ta parce que tɔgɔ nin nana bɔ bɛnbaw yɔrɔ ka se anw ma anw ye bamanankan fɔlaw de ye bon i bɛ taa sɔrɔ hali n'an ka bamanankanw bɛ yɛlɛma i bɛ taa sɔrɔ mankutu bɛ tɔgɔ la ka na donc ne ye kumaden fila min y'a kɔnɔ o ye taba mɔgɔ min tatɔ la don a n'a kunba tatɔ filɛ parce que nin yiri nin bɛ jɔyɔrɔ ko de kan ni n ko jɔyɔrɔ ko sisan n'a fɔra ko dɔ ye yɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ o tigi bɛ ka o ɲɛmɔgɔya baara kɛ nka dɔ ɲɛbɔlen bɛ o sigiyɔrɔ nin nɔfɛ a b'a fɛ k'o nkalon ka bɔ yen don dɔ la k'i sigi o nɔ la donc o kɛtɔ la sisan u bɛna nin tabakuma nin nɔfɛ nin ye yiri lakanaba ye u bɛ tabakuma lili de ɲini o baara la anw delila ka mɔgɔw sɔrɔ yan yɔrɔ nin na kutubisu a b'a fɔ kutubasu kɔnɔ u nana ka na ka tabakunba tigɛ k'a lili yɛrɛ bɔ ka taa n'a ye walasa ka taa mori baaraw kɛ n'a ye i m'a ye ka taa mori baaraw kɛ n'a ye ka sigiyɔrɔ ko ni jɔyɔrɔ ko o b'a sɔrɔ changement bɛ ka kɛ an yɛrɛ b'a dɔn kuma dɔ la Mali radio la i bɛ sin ka mɛn ko directeur dɔ wulila ka bɔ yen bon dɔw bɛ ɲaga parce que n'i y'a mɛn ko gouvernement na falen a bɔ ko ɲɛ dɛ fan bɛɛ kɛ poussière ye mɔgɔw bɛ ɲagami mais c'est à dire le paradoxe c'est quoi i b'a ye an maliyɛnw i b'a ye c'est-à-dire an minnu b'o kɛ i bɛ taa sɔrɔ an kelenw de bɛ ko ka an kelenw de bɛ tila tuguni ka taa misiriw la i bɛ olu kelenw de ye tuguni ka bɔ kɛnɛ ka k'u disi gosi wa ko olu ye silamɛ de wa k'olu bɛ silamɛya de lafasa bon sigiyɔrɔko de don c'est tellement hypocrite ne ye mɔgɔw ye minnu nana an ka tu kɔnɔ yiribɔ la parce que u bɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ alimamiya o kɛlɛ kɛra anw yɛrɛ y'o ye anw ye mɔgɔw ye minnu bɛ kɛlɛ kɛ directeuriya nɔfɛ anw bɛ mɔgɔw ye minnu bɛ kɛlɛ kɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ mairie la ni alimami bɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a to ala deli o la dɛ a bɛ kabako don a bɛna tabakunba de deli n ko kabako de don mɔgɔ de kan k'i hakili sigi k'a kow dɔw lajɛ parce que n'i y'a ye sisan nɔ k'a fɔ ko comité de bɛ sigi nin fɛn ninnu bɛɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ misiri comité de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ kɔmɔgɔ bɛ yen nka kɔmɔgɔ o sigilen tɛ ka lajɛli kɛ o bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'a fɛ ka yɛlɛ nin bon n'i taara ekɔliso la i bɛ taa sɔrɔ directeur bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ promoteur bɛ yen kuma dɔ la a bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye kuma dɔ la u tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana ye mɔgɔ kura nalen sigiyɔrɔ ko b'a nɔfɛ a kɛra diinɛ kunda a kɛra kalanbulon kunda a kɛra ɲɛmɔgɔya ye gouvernement ni hali ɲɛmɔgɔbaya yɛrɛ président k'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka mɔgɔya yɛrɛ la ni ko b'a minɛn kɔnɔ bɛɛ t'i tɔnsi wuli ɲɛmɔgɔya nɔfɛ o ka taa kɛ sa i b'a fɔ samasogo de don fɔ n ka dɔ sɔrɔ la anw fɛ yan ni ko b'anw ka minɛn kɔnɔ ɲɛmɔgɔya t'o fɛn o ɲɛmɔgɔya bɛ ye mérite de a bɛ sigi ko saba de k'anw fɛ yan anw fɛ yan mɔgɔ tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ f'i ka kɛ ŋana ye ŋanaya bɛ sigi ko saba kan f'i ka kɛ kodɔnna ye i ka kɛ mɔgɔ daraw wasalen c'est-à-dire éloquence b'i la e bɛ se ka kuma ka mɔgɔw la convaincu wa f'i ka farinya o saba c'est-à-dire i ka kɛ mɔgɔ kisɛ mɔgɔ farin ye i ka kɛ mɔgɔ daraw wasalen wa i ka kɛ kodɔnnaba ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ
telle personne à la tête sur les épaules. Oui. C'est-à-dire ni n'a kumana ni kodɔn kumana. A kodɔn anw du farafin bolo kodɔn bi daminɛ yɛrɛ dɔn de la. Kosɛbɛ. Kodɔn bɛɛ bi sigi yɛrɛ dɔn de kan. O de kama a bɛ fɔ ko so dɔn o, ji dɔn o, yiri dɔn o, ko yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn na. Mais mɔgɔ si kana fariya ni juguya ɲagami ɲɔgɔn na. I ka farin i bɛ se ka ko ɲɛnabɔ mais a ni juguya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Ayi o kɔni o ti ɲɔgɔn sira. I b'a fɛ k'a labɛn. Bon yiri min ko o sigiyɔrɔ ko dɛ e mana na i jɔ o jɔyɔrɔ la k'a fɔ k'i b'a fɛ ka baara kɛ. A baara bɛ munumunu ni yiri da fɛ taaba kunba ko i mɛn o mɛn i fana bɛ taa de i nana i bi bon an y'a dɔnkili da u y'a fɔ ko sanu siga t'o la donc a bɛ b'a fɔ yiri a bɛ lakana bonda la c'est à dire a bɛ wulili kɛ cogoya min na a bɛ sigili kɛ cogoya min na a bɛ mɔgɔ bali wulili fana la ten faamu cogo dɔ la c'est à dire lakana bonda la a jɔyɔrɔ ka bon fana voilà bon an b'a dɔn fana ko yiri min don min ka farin ni yiri ladɔn tɛ yira mɔgɔ la bɛɛ b'a kuma fɔ n'i b'a ko fɔ parce que i mana dɔn sɔrɔ a la i b'i kɔ don a la i bɛ taa de i bɛ sɔrɔ k'a fɔ a tigi ye ko a tɛmɛna yiri dɔ la k'a dɔn b'a sanfɛ mais n'i nan'i jɔ a kɔrɔ ko k'a ladɔn yiri la k'a b'i ko i y'a tigi bon de i m'a ye wa donc mɔgɔw b'a yiri ka farinya k'a ladɔn ye dɔrɔn k'a fɔ ko a filɛ nin ye k'i bolo ɲɛsin a ma voilà i y'o tigi ka ko nɔgɔya e y'a yira mɔgɔ min na o kɔni o y'a yɛrɛ bon taaba kunba nin b'o yɔrɔ de la donc taamajalan bɛ yen o y'ale denmisɛnmanin ye kumaba nin o de ye microcarbone o de filɛ an fɛ yen mɔgɔ bɛ a den dun a den bɛ dun parce que a den kɔnɔna kisɛ min bɛ yen o bɛ kɛ wusulan ye donc tangana de don ko n'i bɛ nin kɛ k'i wusu i b'i yɛrɛ tanga e b'i jɔyɔrɔ ko min na dɛ i filɛ ka barika de don bawo an b'a fɔ fanga sa kɛ i filɛ ka fanga de don i yɛrɛ la donc ni mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ an bɛ taaba kunba den kolokoto la n'an y'a den sɔrɔ an b'a yira mɔgɔw la dɛ n'i y'a ye mɔgɔ min da ka girin a tigi tɛ ka se ka kuma ka tilen o bɛ taaba kunba den di a ma a ka to ka mugan k'a bɛ nɛn fanga don a bɛ nɛn barika lawuli quoi ka nɛn bila a ka se ka kuma donc vitamine C b'a la fana Sénégalais filɛ nin ye olu ye an ka taaba kunba bɛɛ exporter sisan ka t'u fɛ yen ka taa jus dilan la bon an kɛlen bɛ ka taaba kunba kɛ ayi ne tɛ taaba kunba dun ne bɛ pomme de fɛ mais fanga min bɛ taaba kunba la o tɛ pomme na pomme yɛrɛ t'an ka yiri ye pomme bɔra jamana wɛrɛ de la ka na mais mɔgɔw bɛ ka taaba kunba ninnu kɛ bolokɔfɛko ye ka pomme dun n'i bɛ taa dɔ parce que anw ta ye an tɛ fɛn dun a nafa kama quoi an b'a dun a tɔgɔ de kama o de b'a to nous sommes tous sous-alimentés voilà i b'a ye anw fɛ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ sous-alimentélen yɛrɛ ye mɔgɔ mun qui est quelqu'un qui a l'air d'être aisé c'est-à-dire mɔgɔ mun i bolo k'a bolo b'a kɔ sɔrɔ olu de ye mɔgɔ sous-alimentélen an bolo parce que o bolo dɔrɔn n'i taara pomme ba san n'i ye sogoba dun c'est-à-dire ko an bolo c'est-à-dire bɛɛ tɛ mun sɔrɔ ni e y'o dun dɔrɔn a banna quoi bon k'a sɔrɔ farikolo mago bɛ mun na o de ka ɲi ka di farikolo ma a ka fanga sɔrɔ ka régénérer ka se ka jɔ a kolo la donc et puis e kana kɛ mɔgɔtɔ ye parce que an caman bɛ bi na nous sommes tous très fragiles hali fiɲɛ mana an gosi an caman bɛ bana munna parce que an ka yiriden ninnu barikama an b'a fɔ fangamaw sa kɛ nin tabakumaden filɛ nin ye n'a bɛ récréation na patater la u b'a fɔ min ma ko nanfɛn feere yɔrɔ ni dumunifɛn feere yɔrɔ ni nin bɛ yen denmisɛnninw kan ka nin de dun denmisɛnninw kan ka nin de don a b'u hakili ja a bɛ fanga don vitamine C min b'a la donc to u tɛ sɛgɛn kalan na n'i bɛ to ka tabakumaden 3 4 5 ɲɔgɔn ɲini ka to k'a bila bila i den kun a kana taa sandwich ninnu san ni récréation bɔra buru ni fɛn ɲɛnama dumuni sidɔnbali ninnu ka mayonnaise k'o kɔnɔ manière o yɛrɛ bɛ i n'a fɔ nɔnɔmugu tɛ yɛrɛ ka kabamugu ta ka fɛn k'a la o de bɛ ka mɔgɔ bana ka manzini k'a la mɔgɔ min bɛ nin den 5 dun récréation na ani mɔgɔ min bɛ taa pomme den 1 san k'a dun pomme den 1 tigi b'a sigi pomme tɔgɔ kama ka dumuni kɛ pour que k'a ɲagari bɔ se bɛ n ye n bɛ taa den 1 san 50 taba kunba 50 la san a b'i den ka semaine récréation dumuni a b'o ɲɛnabɔ a nɛn bɛ ja a hakili bɛ sigi et puis hakili bɛ ja fana parce que vitamine C b'a la a b'a to a tɛ sɛgɛn o de yiri filɛ nin ye n'an bɛ ka o de kuma fɔ nin sigiyɔrɔko yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ nin ye i yɛrɛ jɔyɔrɔko de ye quoi adamaden jɔyɔrɔ c'est à dire mɔgɔ yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ jɔlen yiri in b'a kɛ donc farikolo ka fɛn c'est à dire e mana ko nin kɛ dɔrɔn e bɛ sɛgɛn o man ɲi mɔgɔ la dɛ o man ɲi la donc o la bi bi in na i b'a ye yiri in bɛ ka tigɛ kojugu i b'a fɔ an bɛ ka yiri tɔw bɛɛ tigɛ cogoya min na mais ni yiri in yɛrɛ digi bɛ ka k'a la kɛrɛnkɛrɛnnen ka kun k'a lɔgɔ ka di a mɛnɛ ka di yɔrɔ c'est vraiment dommage c'est dommage ale filɛ nin ye a fana bɛ ka segin kɔfɛ kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a f'u ɲɛna ko anw bɛ tabakumasun mara u b'an lajɛ quoi u b'a fɔ ko est-ce que o marakun bɛ a marakun bɛ wa a falen kun bɛ ne bɛ nakɔ sɔnninaw dɔn Bamakɔ bi dɔgɔnɔw u bɛ ka tabakuma lafalen k'a feere pot kɔnɔ parce que ne b'a fɛ n'i ye nin yiri nafa dɔn i y'a bulu nafa dɔn i b'a fara
bara nafa dɔn i b'a ɲɛci nafa dɔn i b'a dɔn fana ko n'a kolo cira kisɛ min bɛ bɔ a kɔnɔ o fana ye nafa ye o kumana a y'a turu an ka yiri ninnu nɔ na an ka tubabu yiri turulen ninnu an k'u dabila quoi parce que olu nana ni yiri dɔw ye kɔsa in na ne yɛrɛ bɛ ka yiri dɔw natɔla ye sisan ko makanyirini tɔgɔ makan mankutu de b'a la bɔ ka yiri ka yɔrɔ fa yɔrɔnin kelen mais mɔgɔ t'a fara bɔ i t'a bulu bɔ i t'a den dɔn i t'a lili cogoya dɔn fo o mankutu bon o min ye olu de bɛ ka caya sisan bon anw yɛrɛ ka yiri mun n'a ma c'est-à-dire fɛn ka kɛ nafa de kama mais anw bɛ fɛn k'a tɔgɔ de kama donc o baara ni min filɛ nin ye an k'an k'an sigi k'an ka sungun ɲininka hali bi k'a fɔ anw bɛ k'an ka sungun bayɛlɛma ni yiri dunnaw ye ka ninnu yiri barikama fangama ninnu to an kɛrɛfɛ i n'a fɔ tabakunba o man kan ka kɛ donc ni ɲɛji filɛ u b'a don wusulan na u b'a bulu kɛ ka koli kɛ sankura yiri tɛ fɔ n'i ma tabakunba mɛn a la parce que i jɔyɔrɔ dɛ o y'i ta de ye mɔgɔ si jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye dɛ nka i jɔyɔrɔ de y'i ta ye n'i jɔrɔ o kan i k'i banba o kan nin yiri ko kan k'o kɛ voilà. ayiwa hakili la mun fɔra o bɛ somɔgɔ saman bɔ a bɛ fɔ ten ko kuma tɛ ban hakili de b'a tɔ dafa o la an ye tabakunba fana ɲininka jaabi min sɔrɔla tabakunba da o de filɛ nin ye an b'a fɔ ko yaman dɔgɔ hɔtɛp ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bacama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tagabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko